Jan. Akan ka radio bila mini sa. Radio Clédou kunnafoni waati selen don dɛ. Mɔgɔ lu. Radio Clédou. Kɛmɛ kelen ani murumuru fila fiɲɛ suru Bamako ani a lamunu kɔnɔ. Aw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ko bi ye min ye alamisa min ye kalo tile 18 an bɛ septembre kalo la nin waati la n'o ye tu la fi san 2025 Clédou don kibaru n'a kɛnɛ sigilen an ka bakurubaw la sa an b'a fɔ ko min ye maa 800 ɲɔgɔn olu kɔni olu bɔra min ye Burkina Faso waati la sa u ma se ka jɔyɔrɔ kɔni sɔrɔ min ye korokaw fɛ yen nɔ u bɛ min tomiya ni waati kɔnɔna la an da bɛna don a kunnafoni na k'o d'aw ma ladira la musow ani denmisɛnninw olu de ka ca la kosɛbɛ waati la sa an b'a fɔ ko min ye dɔgɔkun kelen min bilalen don min ye an ka bɛn ani karama o kɔnɔna la n'a b'a fɔ ma ko senare ni waati la hakilina taara kabini san 2019 o la an b'a sa min ye mun b'a kɔnɔna la maa caman fana hakilina di a ko kɔnɔna la an da bɛ dɔw la k'o d'a ma ladira kɔnɔ min ye farikolo ɲɛnajɛ dɔw ko farimakolo min ye fédération malienne de football ale kɔni ye taama boloda ka se a ka tɔnw ma tɔn n'o ye stade malien Bamako ani min ye Joliba ka se ka t'u lajɛ olu minnu kan ka bɔ min ye farafinna dolantan o la hakilina minnu b'o la an da bɛna don a kunnafoni na k'o d'a ma ladira o kɔnɔna la wulada n'a ka kunnafoni na s'aw ma min Amara Kone ale bolo bɛ choix kɔnɔna la Jibril Kaba. Limanaw ka segin ka aw fo aw ka danaya tala k'a da min radio Clédou ale kan an b'a fɔ san ko i n'a fɔ kunnafoni daminɛ la an y'a fɔ aw ye cogo min na min ye jama kun fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ a la minnu bɔra min ye Burkina Faso k'o kunda min ye tomiya ka min ye dɔgɔkun tɛmɛlen na an b'a ye sa min ye kun filanan min ye maa 800 ɲɔgɔn o kɔni caman bɛ muso ani denmisɛnw olu de ka ca la kosɛbɛ olu kɔni ma se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ min koro u na min ye tomiyankaw olu fɛ yen nɔ la bɔra yɔrɔ min na Burkina Faso ni waati la n'o bɛ san mara o la an b'a fɔ san ko min ye tomiya ale maire adjoint fɔlɔ san dangan fɔlɔ n'o ye Escadras Keita an k'ale ka kumakanw olu lamɛn. Réfugiés dɔ sera an ma u ko k'u bɔra Burkina u donna Koro fan fɛ u ye dɔgɔkun 2 ɲɔgɔnna kɛ Koro maintenant u tun bɛ fɛ ka segin ka taa so donc u y'u bali donc u bɔra Koro ka na Tomiya u tun bɛ fɛ ka taa bɔ Bɛnɛna de fɛ ka don Burkina parce que Bɛnɛna ni Burkina fana bɛ frontière la Bɛnɛna ni Tomiya cɛ u y'u bali ka taa donc u seginna ka na Tomiya an kɔni balila k'u ye mobili caman falen mɔgɔw la mobili 7 ɲɔgɔnna remorque bɛɛ falen don mɔgɔw la denmisɛnninw ni muso donc u jɔlen don Tomiya misiriba gɛrɛfɛ an taara u nɔfɛ k'u ɲininka mun de bɛ yen u bɔra yɔrɔ min na u bɛ taa yɔrɔ min na donc u ye min ɲɛfɔ an ye o de kɛra nin ye donc u tun jɔlen bɛ tile la san kɔrɔ donc an kɔni y'u ladon an y'u bila ekɔlisow kɔnɔ u bɛ taa mɔgɔ 800 personnes muso b'a la cɛ b'a la denmisɛnninw fana ka ca la donc an kɔni y'u don ekɔliso la an bɛ ka an seko kɛ pour que u ka se ka dumuni dɔɔni sɔrɔ mairie ye session extraordinaire dɔ organiser pour que an ka se ka n'u dɛmɛ cogo min na a b'a dɔn mɔgɔ 800 personnes u baloli ma nɔgɔ n'u bɛ dugu kɔnɔ siyɔrɔko yɛrɛ ekɔli ninnu bɛɛ falen don. an b'a fɔ ko min ɲɔgɔn dan mangamani n'o ye formation o kɔni o kun cɛra waati la bɛ min ye bɛɛ ani karama o ko fɔ n'o ye senare ni waati la n'o ye an ka min dɔgɔkun kelen min bɛ nɔ ni waati kɔnɔ la min bɛ bɛɛ ani karama olu ko fɔ ani ɲɔgɔn cɛ ni ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ sa hakilina kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ min ye maliden bɛ se ka maliden ɲuman bɛ se ka don maa caman olu kunkolo o kɔnɔna la cogo min na wa caman bɛ se ka a faamu cogo min fɛnɛ la min ye Birema Kansa ye n'ale ye min ministre mun ɲɛsinnen don min an ka sanayɛlɛ kalanso olu ma nin waati la an k'ale ka kumakanw lamɛn Etienne yɛrɛ ka kuma bara la. An y'a ye k'a fɔ ko fɛn fila bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o ye an ka culture ye ka exprimer musique fɛ ani technologie formation kun tun b'o de kan ka jira k'a fɔ ko ni intelligence artificielle utiliser sisan i bɛ se ka ko caman kɛ n'a ye mais nin waatinin na a labɛnna ka utiliser k'an ka culture kunbɛn o jɛra ka baara kɛ ka jira k'a fɔ ko réconciliation paix ani cohésion sociale olu bɛ se ka labɛn ni ninnu fila ka jɛ la an ye morceau minnu lamɛn o rythme instrument minnu utilisera kuma minnu b'a kɔnɔ olu bɛɛ bɛ message de véhiculer
k'a fɔ ko an ka jamana mago bɛ réconciliation na, an ka jamana mago bɛ paix la, an ka jamana mago bɛ cohésion sociale la. An bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ ka ɲɛsin o ma parce que o de ye an bɛɛ lajɛlen ka objectif ye. Donc intelligence artificielle an kan ka an jija ka baara kɛ n'a ye kosɛbɛ parce que ɲɛta sira de don. N ka intervention na n y'a jiran k'a fɔ ko valeur b'an bolo, principe b'an bolo, an bɛ se ka minnu labɛn ni intelligence artificielle ye ka bɔ ni an ka jamana kɔnɔ ka olu universalité ka taa fan wɛrɛ la parce que fɛn dɔw b'an bolo min tɛ tɔw bolo a ka d'u ye u k'a dɔn mais n'u y'a ta k'a sɔrɔ an ma taa n'a ye a bɛ kɛ olu ta ye voilà donc an k'an jija an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ ni an ka valeur ye parce que olu de b'a to an ka ɲinita ye min ye réconciliation ye min ye paix ye min ye cohésion ye an bɛ se k'u labɛn ni an yɛrɛ ka effort ye an ka jamana kɔnɔ. An bɛ to hakilina kelen kɔnɔna la sa mun bɛ bɛn ani karama sabati ani ɲɔgɔn cɛ hakilina ye o taara kabiri min ye san 2019 na n'o ye scénario in ye sa ni a baaraw olu jateminɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu hakilina di a kan min y'an ka reporter bɛ yen nɔ min ye Abila Kone ale kɔni donna min dugu kɔnɔna la ka maaw olu ɲininka an ka ɲininkaliw olu jaabiw lamɛn. Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan bingani ko dɔrɔn de bɛ sariya tɛ yen se mana kɛ mɔgɔ min ye o bɛ taa bi dɔ kan aw bɛ tila k'olu mɔgɔ kelen wele k'u ka taa fɔ ka bɛnkɛ k'a sɔrɔ o tigiw ka hakɛ ma sɔrɔ ka di o bɛ taa mun fɔ ka bɛnkɛ ne sigilen don ni n ka dusukasi ko dɔw kɛra ne la a ye n tɔɔrɔ faamaw de y'o kɛ u séparatiste y'o kɛ o ma réglé an ni ɲɔgɔn cɛ sariya ka bolo kan ka jotigi jo ka jalakitigi jalaki aw bɛna k'an k'an sigi k'a fɔ dɔ ka dimi kan o tɛ ka kɛ o u ka o réglé fɔlɔ n'u y'olu réglé mɔgɔ da bɛ se ka don a la. Réconciliation a don ta bɔ ta an ta si nafa ye mɔgɔ bɛ na ko jamana ko di bɛɛ bɛ hali fanga ɲini bɛɛ bɛ fanga ɲini ko jamana politique mɔgɔ mana wuli don ta u bɛ nin di mɔgɔ ma n'i y'a sɔrɔ bɛ nin k'a bɛn nkalon bɛɛ b'i yɛrɛ de Mali ko in kɔni ne ma foyi faamuya la Mali dilan ka gɛlɛn dɛ sinon can ne mo ne ma nafa foyi y'a la manamana kow de don quoi ka ta sanfɛ o don mɔgɔ si tɛ jamana ko bɛɛ ta in yɛrɛ de o de kama Mali bɛ nin cogo in na Mali bɔ ka gɛlɛn nɔgɔ la quoi. Kɛlɛ fɛn fɛn kɛra diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw y'u to kɛlɛ de kɔnɔ ka bɛn dilan k'a fɔ an bɛ kɛlɛ la bɛn kuma ti fɔ o tɛ se ka kɛ o. Tubabuw fɛ guerrew kɛra san 100 guerrew san 50 guerrew génération kunturu joli a bɛɛ guerre kɛ mais bɛɛ y'i to guerre de kɔnɔ ka bɛn kuma fɔ donc ne yɛrɛ bolo ni journée de réconciliation jɔn ko ala ne bolo a kɛkun bɛɛ yɛrɛ de an bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais gɛlɛya man kan k'an ɲina bɛn ɲinini mɔgɔw k'a bila u kunna an bɛ kɛlɛ la mais an hakili bɛ paix fɛnɛ na fɛn fɛn kɔni bɛ na ni bɛn ni keleya ni jamana basigilen ne kɔni bolo o ye ko ɲuman de ye o kɛkun bɛɛ u bɛ ka baara kɛ taabolo min na ne kɔni bolo o taabolo in ka ɲi u ka continuer n'o ye u ka jamanadenw hakilinata ɲini k'a dɔn halisa. Tubabu b'a fɔ mun ma réconciliation c'est pas comme une baguette magique c'est-à-dire fɛn tɛ i n'a fɔ komi a bɛ kɛ suko ni dugusɛjɛ cɛ processus de don c'est-à-dire a bɛ daminɛ a bɛ taa ɲɛfɛ dɔɔnin dɔɔnin donc sisan a daminɛ na ne yɛrɛ kɔni bolo mun bɛ se ka daminɛ o y'a ye an ka kuma don an ni mɔgɔw cɛ mɔgɔ minnu bɛ sariya kɔnɔna na mɔgɔ minnu sɔnna Maliko ma n'u bɛ sariya kɔnɔ donc kuma kɔnɔna na dɔ bɛ dɔ bila dɔ ta dɔ bɛ dɔ bila dɔ bɛ dɔ ta an bɛ taa ɲɛfɛ ka taa ɲɛfɛ f'an ka taa bɛn kelen ma. Oui, association bien association professionnelle de système financier ni watu la donc olu kɔni y'u ka jɛrɛ ta ko 24 na u y'o kɛ kɔni o kɛra bi alamisa don na ni watu la u y'u ka baara minnu kɛra kɔni ɲɛfɔli caman kɔni o ko la ni watu olu kɔnɔna o la ni ye jateminɛ kɛ sa nafa minnu yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ la u da don olu bɛɛ lajɛlen na ko o ɲɛfɔ min ye Arunaba ale tun bɛ min ye kɛnɛ kan yen nɔ donc a ye min ye ɲɛma n'o y'u ka président Modibo Kulubali a yɛlɛ ɲininka an ka Modibo Kulubali ka seeraw lamɛn. San o san donc an bɛ tɔnsigiba kɛ yaasa ka dantigɛli kɛ tɔndenw ye n'an ko tɔndenw o ye SFD fɛn fɛn sigilen bɛ Mali la donc olu kelen-kelenna bɛɛ bɛ ciden kelen bila ka na yaasa ka se ka tɔnsigiba in k'a waleya a tɔnsigiba sigikun ye jumɛn ye o de ye n y'a fɔ n ka kuma na sisan ka dantigɛli kɛ baara min kɛra san tɛmɛnen na n'an ko ma san 2024 jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'o ye bureauba ye ani bureau min bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ
ani min fana bɛ kɔlɔsili kɛ yaasa baara in ka se ka kɛ danpe kɔnɔna na donc olu kelen-kelenna bɛɛ bɛ u ka dantigɛli kɛ dantigɛli kɔnɔna na a yirala k'a fɔ min ye Mali i n'a fɔ SFD minnu b'a kɔnɔ n'i y'a tɔndenw bɛɛ jateminɛ a bɛ taa 1,000,000 ani 100,000 na mara min ni o sera ka kafo o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ miliyari 100 ani yiriwa kan juru min fana n'o bɛ sen na o fana ka ca ni miliyari 100 ani 48 ye donc o b'a yira k'a fɔ baara in a bɛ ka taa ɲɛ nka o ɲɛta bɛɛ n'a ta an ye k'a fɔ jamana yɛrɛ taabolo la gɛlɛya dama bɛ yen nɔ ni an bɛ hakili t'o la o ye jumɛn ye fɔlɔ-fɔlɔ SFD bɛ se ka maraw kafo cogoya min na ka maraw kafo min b'a to n'o bɛ se ka dɔ fara halisa o ka fangaw kan kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin tɔndenw ma walima clients ma ani fana an bɛ tile min na an ko an bɛ tubabukan na u b'a fɔ ko dématérialisation o tɛ dɔwɛrɛ ye kasabi yɛrɛ a bɛ se ka baara bɛ se ka nɔgɔya ma cogoya min na i n'a fɔ subahana mansin baaraw taabolo la yaasa fɛn fɛn ye ka dɔ bɔ i n'a fɔ musakaw la donc an bɛ hakili t'o la kosɛbɛ hakilila nin ye hakilila dama ye min taara ka ɲɛsin an ka tɔnw ma tɔndenw y'a yira an na k'a fɔ an ka hakili t'o la kosɛbɛ n'o o sera ka waleya donc a bɛ kɛ sababu ye halisa an ka tɔn a bɛ se ka san sɔrɔ kɔfɛ tuguni jate y'a yira k'a fɔ san tɛmɛnen na n'o ye san 2024 ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka tɔn a ka se ka sɔrɔ kɛ o kɔrɔ ko jan sera ka to musakaw la i n'a fɔ ka sanga sɔrɔ minnu sɔrɔla donc an sera ka tɔnɔ sɔrɔ tiɲɛ don an sigi kun tɛ ka tɔnɔ kɛ mais laɲini ye min ye tubabukan b'a fɔ cogo na ko ka an ka compte ka équilibrer donc an bɛ se k'a fɔ nin y'a san fɔlɔ ye an ka se k'an ka compte équilibrer donc an bɛ en tout cas tɔndenw fo k'o waleɲumandɔn o la ani duwawu fana kɛra duwawu min b'a to halisa Mali microfinance a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na a bɛ se ka yiriwa nka kɛrɛnkɛrɛnna a tɔnden kelen-kelenna bɛɛ k'a ta i n'a fɔ tɔndenw na ani clients fo ka na se a cakɛda kelen-kelenna bɛɛ ma donc olu bɛɛ ka se ka yiriwa ka dɔ ka fara u ka fanga kan jamana yɛrɛ halisa jamana ka basigi donc o duwawu fana kɛra hakili la san nataw la donc an b'a ɲini o jaabiw olu ka ɲɛ ka tɛmɛ salon taw kan ka kɔfilɛ kɛ ka taa min sinina ni waati la min jɛkulu bɛ nɔ n'o ye an ma fɛn bɛn ni waati kɔnɔ la n'o bɛ min église protestant mɔgɔw olu ka ko fɔ musolakaw o ko fɔ ni waati la o jɛrɛbaw kɔni o baaraw ninnu donna min ye bi alamisadon na o ni min ye AGPM ma olu ka jɛrɛ o bɛɛ lajɛlen o farala ɲɔgɔn kan min cité UNICEF la ni waati u la ni baara ninnu bɛɛ lajɛlen jateminɛ ka ban min jɛrɛ min na min tile 3 ɲɔgɔn a bɛna o de taa waati la min ye ɲagali bagayo an k'ale ka kumakanw lamɛn ɲagali bagayo n'ale bɛ kulubalilakaw ka sigi la an k'ale ka kumakanw olu lamɛn. Assemblée ye lajɛ ye min sigila bɛnkan kɔnɔna na san o san dénomination membre minnu bɛ AMAFEP kɔnɔna na n'an dulolen don AGPM fana na ka ɲɔgɔn sɔrɔ san kɔnɔ an ye baara minnu kɛ ka na ka sigi ka o baaraw walawalan ka u yira ɲɔgɔn na. Dɛsɛ yɔrɔw bɛ yɔrɔ minnu na ɲɔgɔn fɛ an bɛ jɛ ka cogoyaw di ɲɔgɔn ma ka ladiliw di ɲɔgɔn ma walisa baaraw ka se ka taa ɲɛ ani minnu ɲɛna fana ka foli di ɲɔgɔn ma ani k'a lajɛ ani minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka foli lase olu fana ma ani ka u encourager an kɔni bɛ assemblée dabɔ o de kama san o san an bɛ a kɛ an bɛ na tile 3 de kɛ assemblée kɔnɔna na bari association ka ca an bɛ 18 na ni wagati na donc yɔrɔ bɛ na di bɛɛ ma ka i ka baarakɛlenw ɲɛfɔ donc an bɛna tile 3 kɛ tile 3nan an b'a fɛ ka deli kɛ ka ɲɛsin an ka Mali jamana ma walisa Ala k'an ka Mali jamana k'a lakana ani ka hɛrɛ basigi Mali jamana kɔnɔ kumakan laban ye min ye ko an b'a ɲini musow bɛɛ fɛ minnu ma don AGPM na fɔlɔ jɛkulu kɔnɔ u ka don walisa u ka na AMAFEP kɔnɔ minnu fana bɛ AGPM kɔnɔ n'u ma na AMAFEP kɔnɔ an ka wele bɛ u bɛɛ kelen-kelen ye u ka na an ka fara ɲɔgɔn kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ nin wagati in na an bɛ fɛ ka baara kɛ cohésion sociale ka silamɛw catholiques protestants an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ donc an y'a ɲini musow bɛɛ fɛ mɔgɔ si kana to kɔfɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan walisa an ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ miiriya kelen na.
Mais Tuarita ani segina otumna msia tan ani dure ni wati la mi ase 2000 la Fédération Malienne de Football ale daga robe no ama mi kununko mi Fédération Malienne de Football ama kon willa kasu ka ton blebele flama no stade malien ani mi julwa ase ka tama boloda olumunga ngabo mi frafina dulantan olula kase ka Mali joro fa no ka tu udusula mi ka dulantano dusula mi ka minye kuma kan siglin ko olufo mi enyama oni watula Musa Sylvain Jakite ale mi Fédération Malienne de Football nyama danga floye anga kasira ulami an nana fɛnɛ pour que ka yira k'a fɔ an bɛ an ka équipe kɔkɔrɔ don mɔgɔw b'a fɔ sɔn ko équipe k'u débrouiller yɛrɛ ko association privée de don minnu b'o fɔ peut-être que u tɛ fɛn faamu dɔɔni parce que n'i ye an bɔra stade ka terrain na mɔgɔ min bɛ yen a ka mɔgɔ an nana yan fɛnɛ mɔgɔ min bɛ yan o tan n'i ye équipe ninnu ka joueurs lajɛ u ka catégorie bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka u ka personnel fara ɲɔgɔn kan o mɔgɔ minnu bɛ sara a bɛ taa ni mɔgɔ 100 ye bon n'i y'a jate minɛ o mɔgɔ ninnu caman ye soutien de famille soit chef de famille ou bien soutien de famille an bɛɛ b'a dɔn Mali la yan famille kelen n'i y'a jate minɛ a dɔgɔlenba ye mɔgɔ 10 ye bon olu bɛɛ dahirimɛ bɛ sɔrɔ fɛn min na o ye utilité publique de ye normalement état jan kan ka t'o la kosɛbɛ surtout ballontan de don a bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na a bɛ mɔgɔw kala ka don ɲɔgɔn na a jate minɛ an bɛɛ bi yan religion ko t'a la siya ko t'a la foyi ko t'a la an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin fɛn kelen nɔfɛ n'a gagné an bɛ nisɔndiya n'i ye Mali ballontan jɛkulu fara ɲɔgɔn kan supporters 100 sara o 100 sara la n'i ye Esad ni Jeliba fara ɲɔgɔn kan a bɛ sɔn ka taa 60 ou bien 70 ɲɔgɔn na n'a ma caya n'o ye n'olu gagné an ka jamana bɛ degunba de kɔnɔ sisan donc an mago bɛ fɛn na fɛn minnu bɛ se ka an kafo ɲɔgɔn kan fɛn minnu bɛ se ka nisɔndiya d'a ma k'an na ɲinɛ an ka problème kɔ o ye ballontan de ye donc ballontan ye dépense de précise de ye i t'a fɔ ko n bɛ nin don a la n bɛ nin sɔrɔ n'o de don je sais que dirigeant tɛna don a la mais a bɛ nisɔndiya min las'i ma prix t'o la quoi e fɛnɛ mana ye k'a fɔ ko e bɛ nin jama ɲɛfɛ k'e de kan ka olu ka nisɔndiya sabati o fierté nin dan t'o la quoi même i yɛrɛ n'i ka famille la dan t'o la i bolo milliard t'o sɔrɔ foyi t'o sɔrɔ donc Jeliba ka a bila kunna k'a fɔ an bɛ yan Mali équipe bɛɛ de kama o de y'an ka rôle fɔlɔ ye et président Mamadou Touré de tout temps a b'o de fɔ an ye a bɛ o de orientation d'an ma san tɔw la an sera ka u dɛmɛ salon an ye 100 ani 35 de don Esad ni Jeliba dɛmɛni na président ye mun fɔ a wari bɛ caya n'o ye après o il est à 30 millions aujourd'hui o y'a ni extra ma bɔ a la ni extra bɔra la c'est sûr que extra dun bɔlen a la o ye diyagoya ye il y a rien à faire donc an tun b'olu kɛ parce que président tun bɛ FIFA la a bɛ CAF la bon a ni a jɛɲɔgɔn ninnu donnen don ɲɔgɔn na n'an coincera an b'u ɲininka an tun bɛ fɛn minnu kɛ on avait des problèmes de nomenclature budgétaire mais ale minnu wele o ye dérogation d'a ma k'an valider pour que an ka équipe accompagner mais ɲinan malheureusement ale an ma se k'o sɔrɔ contact yɛrɛ t'ale n'u cɛ janko k'a fɔ an ka se k'olu sɔrɔ et du coup a y'an bila problème na bon an ka sponsor ba n'o ye Orange ye n'i y'a jate minɛ ale de bɛ Mali ballontan animé bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛn dɛ ni Orange bɔ Mali ballontan a bi jɔ donc entreprise min don an bɛɛ k'an k'u fo ka foli lase u ma vraiment u bɛ ka baara min kɛ ala k'u sara u ka baara la u ka contrat ni fédération ta san 4 o san 4 de a bɛ kɛ bon contrat dɔ in banna salon an y'a daminɛ salon mois de décembre la fo kana se mois de juillet ma contrat nin ma renouvelé bon n'i ye championnat cɛ ni muso ani kuru Mali cɛ ni muso ani an ka activité ballontan tɔw fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fo milliard dɔnni de b'a jɛ milliard la 900 et quelques millions bon an y'an débrouillé k'a lajɛ an bɛ se ka fɛnw sɔrɔ cogo min na an bɛ se ka minnu sɔrɔ juru la an bɛ se ka minnu sara pour que an bɛ se ka an ka engagement tenir parce que fɛn bɛɛ ka fisa k'a fɔ k'an dɛsɛra ka championnat organiser ou bien k'an dɛsɛra ka mɔgɔw bila compétition na donc o y'an degun kosɛbɛ donc an ye a fɔ il faut que an ka partenaires informer joona parce que o de ye responsable ye k'a fɔ nin degun bɛ yen donc san tɔw la an b'a kɛ cogo min na a bɛna gɛlɛya ɲina mais o kɔrɔ tɛ k'an banna ou bien ko porte fermera bon ala ka teli n'a ka ciden an tɛmɛn'o la après a ma mɛn sisan Orange ye contrat renouvelé donc an hakili sigira fo san 4 tuguni an bɛ to o kɔnɔna la bon a ka ca ala fɛ n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa an bɛ se ka moyen dɔw ɲini an bɛ se ka kɛ cogo min na n tɛ se ka engagement ta parce que ne ta tɛ fédération ye ne tɛ se ka fédération engager mais je sais que cɛ minnu bɛ yen muso minnu bɛ yen bɛɛ ka hamina ye ka équipe dɛmɛ et o dɛmɛ nin a tɛna na kɛ défaut ye quoi.
ne bɛ dan sigi bi min ye tile duuru don kibaruya la alamisadon na kalo tile 18 n'o ye tulafi n'anw mois de septembre san 2025 baara kɛra min ye laselijɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fɛ bakari sigi ale ɲɛmaa ye André Traoré cɛ ni yɛrɛ an dɛmɛ baara in na kosɛbɛ n'ala ma an ka jɔ a jɔna sini sɔgɔma min ye jumadon min ye tumare 7nan wagati la a bɛna min ye Seku Kone a bɛna ale sɔrɔ min ye nansarakan an cɛ ɲin na min ye Amara Kone Bako ale bolo tun bɛ min suwa kɔlɛ la Jibril Kaba ka kunnafoni lase an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka Mali lakanda ala k'an bɔ su la. Ici, Radio Clédou, c'est tout un monde entre vos oreilles. Détendez-vous sur Radio Clédou. Partout où vous êtes, à la maison, dans vos lieux de loisirs. Branchez-vous sur le dynamisme. Radio Clédou. Radio Clédou. 101.2.